Anga foli ni waliɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsi aw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a kuma selen ye. Bakuruba kunnafoniw filɛ. Ka bɛn ni sariya senw ye minnu bɛ tali kɛ an ka wasabulon kɔnɔnaw koɲɛw ɲɛnabɔli la. O de kadira kɔnɔ wasaden kura minnu donna n'u ka manda b'a daminɛ san 2020 na ka taa bila 2025 la. Olu ye sariya sen dɔw ta ka don ba la ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen. I n'a fɔ ladalakura BDM ale bɛ dɛmɛ mun kɛ ka ɲɛsi misiriw ma ni sunkalo kalo mana jɔ. O laada in de bɔra ka lakile u fɛ ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 18 u mun sen fɛ u sera ka dɛmɛ kɛ balo caman na ka jɔ Bamakɔ misiri camanw na. I n'a fɔ ka bɛn ni sariya senw ye minnu bɛ tali kɛ an ka wasabulon koɲɛw ɲɛnabɔli la. O de kadira kɔnɔ wasaden kura minnu donna n'u ka manda b'a daminɛ san 2020 na ka taa kuncɛ san 2025 la. Olu ye sariya sen dɔw ta ka don ba la mun bɛ tali kɛ an ka wasabulon yɛrɛ kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli la. Baaraba in yɛrɛ sera ka boloda u fɛ ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 18. Amadu Kamara n'a ka jatala Ibrahima Kulubali ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Mali wasadenw ka sangani u ka baaraw bolodatugu ye u y'u ka gafe sɛbɛn n'u b'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen jalatigɛ n'an b'a wele ko règlement intérieur u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ bi ka o bila sen kan. Alhamdulillah sisan an bɔra an ka règlement intérieur la sɛbɛn fura mun b'a to assemblée yɛrɛ kɔnɔna bɛ tagama cogo min an nana a kɔnɔna lajɛ kɔrɔlen mun tun bɛ an y'o lajɛ fɛn minnu tun man ɲi o la ou bien minnu tun b'a jɛ k'olu fara kan o kuma an y'o kuma kɛ k'a ban donc a jama bɛɛ sigira ka bɛɛ ɲininka yali kura minnu farala kan ni minnu bɔra la a kɛra jama sago ye wa jama bɛɛ ko k'u sɔnna ma fo ka bɔ mɔgɔ 3 la olu kɔni u m'a fɔ ko ayi u m'a fɔ ko ɔhɔn olu kɔni tora ten mais o b'a yira k'a fɔ papier mun dira ma bɛɛ jɛmakan don donc an bɛna jɛ ka baara kɛ san 5 in kɔnɔ o papier in de la ni cour constitutionnelle fana y'a ka yamaruya d'a kan k'a fɔ papier in n'an ka Mali constitution u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ani do bi kosɛbɛ parce que n ye député kura ye tiɲɛ don ala ye n garisɛgɛ n ka baara kɛ commission de relecture in kɔnɔ min seginna ni règlement in kan k'a bɛn an bɛɛ sagoya ma donc an ni kɔrɔlenw caman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani assemblée nationale baarakɛlaw yɛrɛ fana dɔw tun b'a an kɛrɛfɛ donc minnu tun ye baara kɔrɔ dɔw kɛ règlement in kan u ye fiɲɛ minnu y'a la o tun b'o olu bolo o y'an dɛmɛ kosɛbɛ donc an yɛrɛ fana n'an ka hakilina kuraw an y'o fara olu ta kan pour que bɛɛ bɛ se k'i ka sagona sɔrɔ a la cogo min na baara ka kɛ bɛɛ sago kɔnɔna na bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sɛgɛsɛgɛli ni fɛsɛfɛsɛli hukumu kɔnɔna na wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka yɛlɛma don fan dɔw la ka wɔrɔ dɔw lakilen ni ka sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni bɛnkan kelen ye. Bon bi sɔgɔmada na baara parce que ni bureau sigila baara fɔlɔ min bɛ o règlement intérieur bilali sen kan parce que règlement intérieur papier dɔ de don député yɛrɛ ka bɛnkan sɛbɛn don baara bɛ kɛ ni sariya dɔ kɔnɔ pour que ka se k'olu jɛya a yɛrɛ y'a dɔn a bɛ se ka baara kɛ ni labɛn min a bɛɛ b'a labɛn ɲɔgɔn fɛ de pour que ka san 5 kɔnɔ a bɛ se ka baara k'o cadre kɔnɔ vraiment n bɛ se k'a fɔ ko nisɔndiya sɔrɔla a ko la parce que baaraw laban yɔrɔ b'o yira ko nisɔndiya sɔrɔla a ko la parce que ni sama-samani cayara mɔgɔw tun bɛ fɛ ka fɛnw ɲɛdɔn ka fɛnw faamuya mais explication dira o y'a faamuya tellement que mɔgɔw y'a faamuya bɛɛ de y'a voté o b'a yira ko nisɔndiya sɔrɔla a ko la quoi. I y'a fɔ cogo min na sɔgɔmada in na an tun b'o baara la à 10h à 15h maintenant depuis sɔgɔma n'an bɛ o baara la ala y'a kɛ ala kɔni nɔgɔya don o baara la an bɛnna kelen ma an caman bɛnna kelen ma an safan bɛɛ bɛnna kelen ma mais caman bɛnna kelen ma mais le reste o bɛna kɔfɛ bamakɛ yɔrɔ minnu na o bɛna kɔfɛ bari komi an nalen kuraw don fɔlɔ o tuma l'essentiel ye minnu ye an y'olu kɛ bi mais don nata tɔw la n'ala sɔnna ma an bɛna lajɛ minnu ka ɲi an b'o ta mun man ɲi an b'olu bila. Ka sanga ni nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o de ye u ka gafe sɛbɛn yɛlɛma donni o kɔnɔna na ka sanga n'u ka baaraw kɛcogo ye Mali wasadenw fan caman na u ye yɛlɛma don olu la ka wɔrɔ dɔw to u nɔ na nka a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sariya hukumu kɔnɔna na. An ye règlement adopté sisan ça veut dire que an ye baara dɔw de kɛ ka fɛn dɔw bila en place mun b'a to assemblée bɛ
assemblée taabolo bɛ kɛ cogoya min na donc fɔlɔ tun bɛ yen mais an nana n'a ye an seginna kan k'a lajɛ minnu ma ɲi a kɔnɔ an y'olu bɔ a kɔnɔ an yɛrɛ ɲɛna minnu ma ɲi a kɔnɔ an y'olu bɔ a kɔnɔ parce que an nana population de kama donc an nana k'a lajɛ minnu ma ɲi an y'olu bɔ minnu bɛ bɛn a kɔnɔna na ani mun bɛ bɛn population ma an y'o de ta a kɔnɔna la donc ne ɲana ni adoptelen mun filɛ ne bɛ mun fɔ député ye an k'an jija an kana bɔ nin kɔnɔna la n'an tora nin kɔnɔna la an tɛ fili sɔrɔ mais ni i bɔra nin kɔnɔna la dɔrɔn o de bɛ na ni fɛn camanba ye kuma caman di fɔ mais ni i tora texte kɔnɔna la k'a fɔ bɛɛ de sɔnna nin ma donc an ye nin kɛ a bɛ ɲɛ population ma a bɛ ɲɛ député yɛrɛ ma a b'a ye an ka mandat a bɛ kɛ sabati ni basigi kɔnɔna la. N ko an ka sariya min bɛ assemblée baara kɔnɔnaw ɲɛnabɔ a taara nka anw ma voté parce que an ye fɛn dɔ y'a kɔnɔ anw bolo o man kan. Sariya fan dɔw la u y'a sɛbɛn ko ɲangini dɔ kan ka kɛ député ye député mun bɛ fɛn dogolenw walankata gundow walankata mais u ma taa fo a dan na n'i ko ko nin ɲangini bɛ kɛ okumu mun kɔnɔ i b'o bɛɛ de ɲɛfɔ k'o fɛn ciya o si ma se b'a kɔnɔ o de la an ko sariya in ko tɔ ka jɛ dɔn an kɔni ma voté mais sisan an bɛ cour constitutionnelle ma kɔnɔ ni cour constitutionnelle ye min fɔ anw dalen b'a la cour constitutionnelle tɛna o yɔrɔ in kɔni o tɛna s'o ma. Donc ni u y'o corriger an bɛna lajɛ sinon fɛn ɲumanw caman b'a kɔnɔ anw yɛrɛ presselen don an ka tɛmɛ nin bɛɛ kan assemblée nationale baara yɛrɛ ka daminɛ jamana lafasali yɛrɛ ka daminɛ jamana kɔnɔ lafasali yɛrɛ ka daminɛ inshallah. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ ni wasadenw fɛ Mali wasabulon kɔnɔna na n'a bɛ tali kɛ u gafe sɛbɛn labaarali la n'o y'u ka règlement intérieur ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra an ka lajɛrɛsoba kɔnɔna na ka sanga ni Mali wasadenw bɛɛ lajɛlen yeli kɛnɛ kɔnɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara fɔlɔ min kɛlen filɛ wasadenw fɛ a bɛ lase Mali sariya sunba maaw ma olu fɛnɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni sariya bi bɛn ka sɔrɔ k'a di wasadenw ma u ka se k'u ka baaraw k'a la cogo min na sariya hukumu kɔnɔna na baara in senfɛ wasaden 123 olu de ye u tɛgɛ kɔrɔta ni gafe sɛbɛn in na wasaden 3 olu yɛrɛ minɛ a la wa maa si ma i tɛgɛ kɔrɔta a contre la min b'a jira k'a fɔ ko wasadenw ka gafe sɛbɛn n'u ka règlement intérieur ye ko bɛnkɛla kan wasaden fanba fɛ. An ka minisiri min ka baaraw bɛ ɲɛsin kunnafoni ko koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani ka jamana cakɛdabaw n'u don ɲɔgɔn na n'ale de fana ye jamana gouvernement ka babu sentigi ye n'o ye Yaya Sangare wasadenw tilalen kɔ u ka nin baara in na u bɛnna bɛnkanba minnu kan ale labanna ka walawalali kɛ maaw y'o la Amadu Kamara ni Ibrahima Kulibali hali bi olu ka sɔrɔlenw don. Se ka fɔ nisɔndiya sɔrɔ a kɔnɔ parce que a yɛrɛ y'a jateminɛ sisan k'a fɔ u ye hakili falenfalen minnu kɛ a yirala k'a fɔ baara bannen kɔfɛ député bɛɛ sera ka bɛn député 132 alors que député 147 bɛ an ka assemblée kɔnɔ n'olu bɛɛ jɛnna ye k'a fɔ u ye baara min kɛ k'a fɔ u jɛnna ye u bɛ mun yira k'a fɔ u bɛ hakilina ye kelen u b'a fɛ assemblée kura min sigilen filɛ nin ye u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ma opposition ko y'a ma majorité ko y'a la barisa ko baara min kɛra jɛma baara don u bɛ mun yira na k'a fɔ u bɛ jamana bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ u b'a ɲini fana k'a fɔ u ka baara kɛ baara min bɛ se k'olu yɛrɛ nimisi wasa baara min bɛ se ka gouvernement nimisi wasa baara min bɛ se ka jamana kɔnɔdenw nimisi wasa an bɛ se k'a fɔ a diyara anw ye ala k'a kɛ nin baara daminɛ ni hakilina min ye o hakilina kelen ka se k'a to san 5 nin u k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛn fɛn ye jamanako ye fɛn fɛn ye ɲɛtaa sira ye fɛn fɛn ye basigi sira ye an k'a dɔn an ka Mali bila fɛn bɛɛ sanfɛ an bɛ se k'a fɔ caman sabatira parce que règlement intérieur min bɛ assemblée a bɛ boli assemblée kɔnɔ a tɛ boli député dɔrɔn kan a bɛ boli gouvernement mɔgɔw fana kan n'a baara bɛ kɛ a ka kan an ka hakili falen falen an ye laɲini caman kɛ an ye caman sɔrɔ mais an ma ɲɔgɔn faamu yɔrɔ dama la an bɛ se k'a fɔ yɔrɔ kelen dɔrɔn parce que an y'a yira k'a fɔ ni projet de loi gouvernement bɛ laɲini minnu kɛ ani député yɛrɛ bɛ laɲini minnu kɛ sariya sen siraw kan k'a fɔ an k'a lajɛ an ka nɔgɔya da don a kɔnɔ parce que a bɛ se ka kɛ gouvernement bɛ se ka fili dɔw bɛ se ka k'a kɔnɔ fili jugubaw tɛ a tɛ laɲini mun kɛra a tɛ a bakuruba fɔ a kɔnɔ député yɛrɛ bɛ se ka laɲini ninnu kɛ an tun y'a yira k'a fɔ an k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ walasa ni fili misɛnnin ninnu bɛ don a kɔnɔ an bɛ se k'an to plénière kɔnɔ ka olu corriger walasa ka a kana tiɲɛniba don baaraw la a ka se k'a to an ka se ka baara kɛ teliya la ka bɔ ɲɔgɔn ma an ma se ka ɲɔgɔn faamu parce que a filiw bɛ se ka na ni anw ye laɲini dɔ kɛ sariya senw kan ni député ye laɲini dɔ kɛ sariya senw kan commission minnu kan ka baara kɛ baara kelen ni hakili bɛɛ la n'u ye hakili bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka fili misɛnnin dɔ bɛ don a kɔnɔ alors k'a dɔn yɛrɛ la k'a fɔ assemblée baara kɔnɔ ni fili filiyera
fo ka tɛmɛ sira wɛrɛ de fɛ ka dilan ka tilen ka bɛnkan k'a kɔnɔ an ko bon ni fili dɔw yɛrɛ n'a a tɛ tiɲɛni kɛ n'a tɛna ni bayɛlɛmabaw ye texte kɔnɔ an k'a lajɛ u bɛ se ka dilan cogo min na bon an ma se ka ɲɔgɔn faamu bon u ma sɔn ma bi mais hakili la an ye hakili falen minnu kɛ faamuyali dɔw bɛ se k'a kɔnɔ don nataw la a bɛ se ka kɛ mais ou bien san nataw la waati nataw la an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu a kɔnɔ fɛn fɛn kɔni bɛ se k'a to gouvernement ani assemblée an ka bolo di ɲɔgɔn ma a ka sinsin an bɛ baara minnu kɛ a ka baara ka kɛ jamanadenw wasa a ka se ka an bɛ sariyaden minnu ta sariyasen minnu filɛ a ka kɛ sariyasenw ye fili tɛ sariyasen minnu na min bɛ se k'a to baara ka ɲa ni ɲɔgɔn ye. Banque de développement du Mali BDM SA i n'a fɔ ladala ko la sunkalo kalo mana jɔ a bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin misiriw ma o laada dɔ de bɔra ka lakile a fɛ ka bɛn ni tɛmɛnen mɛ kalo tile 18 taama in yɛrɛ senfɛ fɛn min ye banki ma ɲɛmaw ye ka taa se u ka lapasali kɛ jɛkuluw ma wa kɛnɛ yɛrɛ la a taama kun ɲɛmɔgɔya bɛ u ka banki secrétaire général bolo n'o ye Cheick Fantamadi Keyita ye olu de sera ka fara ɲɔgɔn kan ni ka taa u senjɔ misiri camanw na ka laban ka dɛmɛ kɛ u ye an ka maa minnu kun b'u nɔfɛ a taama la o ye Abdul Karim Sako ni a ka jatala ye Seydou Ɲare. Misiri 10 olu de garijigɛla BDM ka ni dɛmɛ na n'o ye balo ye k'a di misiriw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɛ waati min na n'o ye sunkalo ye tari silamɛw na u sun tigɛ n'a ye a baara bɛ sen na BDM bolo a bɛ san dama dama bɔ bi ɲinata hukumu na n'o ye san 2020 ye BDM SA a ye bonya ta k'a ɲɛsin Bamakɔ misiri 10 ma a misiri 10 kelen-kelenna bɛɛ garijigɛla misi kelen na min musaka bɛ ti jɔ 80,000 la ani malo kilo 200 fo ka taa se sukaro kilo 250 tulu litiri 40 ka fara donbolo kan 30,000 k'o ye nasɔngɔ ye BDM SA a ye musaka min doni dɛmɛ na ka ɲɛsin Bamakɔ misiriw kofɔlenw ma a bɛ ti jɔ sefa wari miliyɔn 10 na misiri alimamu a n'a comité de gestion u bɛɛ lajɛlen u ka nisɔndiya yira ni ka foli kɛ ka ɲɛsin BDM SA ma a ka nin wale ɲuman in na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɛ waati min na n'o ye sunkalo ye ni ka kɛ ni sunkalo fɛnɛ waati kɛrɛnkɛrɛnni ye n'o ye Lailatul Qadr ye. Silamɛya seli don seli b'a la silamɛya hiji b'a la jaka b'a la sun b'a la mais bɛɛ bɛ maa kalan de i ka kɛ ɲumankɛla ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko aw la maa ɲuman ye jumɛn ye maa min ka ɲi mɔgɔw ma aw la ɲuman ye jumɛn ye min ka fisa ni aw bɛɛ ye o ye jɔn ye min ka ɲi a hadamaden ɲɔgɔnw ma donc an b'a dɔn ko BDM a hakili tora an na gɛlɛya wagati la BDM ka ɲi an ma o tuma o ye BDM kɛ maaw la ɲuman ye ka da alakira Muhammad ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam maa minnu bɛna nin sɔrɔ siga foyi t'a la u bɛna nisɔndiya n'u nisɔndiyara u bɛ duwawu min kɛ a bɛ minɛ parce que sunbagatɔ ka duwawu bɛ minɛ jango suntigɛ wagati la jango ka kɛ ka bɛn Lailatul Qadri waati ma n'i ye ɲuman kɛ kalo tɔw la n'i ye farida kelen seli kalo tɔw la o farida ye farida kelen baraji ye mais n'i y'a kɛ sunkalo la sunkalo min nana kama u b'a kɛ farida 70 ye donc BDM bɔra ka nin bonya min kɛ a bonya u sara bɛ multiplier de jango ka bɛn Lailatul Qadri ma parce que Lailatul Qadri alakira ko sallallahu alaihi wasallam ni maa min y'a ɲɛnamaya a baraji ka bon maa min ye san 80 ani san 3 ani kalo 4 maa min y'o kɛ alabato la Lailatul Qadri e ka koɲuman kelen ka dɔrɔn e ka baraji ka bon n'o tigi ta ye donc nin fɛn in bɛna fɛnba de ɲa a bɛna ɲa banki ye a bɛna di minnu ma a bɛna ɲa olu ye an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi an ka banki ala ka barika don a la hali bi ala ka maaw ala k'u bɛnnen to ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ala ka jamana yɛrɛ kisi banajugu min bɛ yen ala k'a tɛmɛ hɛrɛ la ala kira hɔrɔma la sali ala Muhammad. Banque de développement du Mali BDM SA nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin baara in na a bɛ san dama dama bɔ a b'a kɛ ka ɲɛsin Bamakɔ misiriw ma a y'a yira k'a fɔ a bɛ don kadira min kɔnɔ o de ye k'a fɔ Banque de développement du Mali SA ko maliyɛnw ka banki don a bɛ baara la su ni tile maliyɛnw de ye ko o hukumu de la a ye nin dɛmɛ ta ka ɲɛsin silamɛw ma ka d'a kan silamɛw bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye sunkalo ye sunkalo min n'o ye waati ye jɔn b'a ɲini k'i surunya ala la ni baara ɲumanw caman ye. O san tɛmɛnenw na an ye nin opération ɲɔgɔnna kɛ chaque fois an bɛ a ɲini ala fɛ ka si d'an ma ka kɛnɛya d'an ma ka sɔrɔ fana d'an ma pour que opération in bɛ se ka continuer. On peut dire aujourd'hui Dieu merci ala ye si ni kɛnɛya d'an ma sɔrɔni dɔ fana dira an ma pour que an bɛ se ka opération in continuer donc hukumu kɔnɔna la an nana cadre mun y'a to an bɛna nin kɛ an y'a fɔ an ye BDM SA an ye maliyɛnw ka banki de Mali ka banki de don an ka baara bɛɛ ɲɛsinnen bɛ Mali ani malidenw de ma a fangama yɔrɔ y'o de donc n'an ɲɛsinnen don Mali ni malidenw ma ni ala y'an bolo kun dɔnni mun na an ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin u ma an tɛ hésiter an tɛ sigasiga o la foyi foyi donc o cadre kɔnɔna la an ye nin kɛ ka d'a kan fana an bɛ kalo la kalo mun don ni bato kalo don fana ni sɔnni kalo don
kalo don i ka hakili jigi silamɛ ɲɔgɔn na o kalo fana don donc o bɛɛ de y'a to an sera yan nɔ ka da ka laylatul kadiri fana o ye sini ye donc an bolo kunna fɛn fitinin min na k'o di silamɛw ma u ka duwawu caman kɛ ka duwawu kɛ bangi ye ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ bana min b'an da la n'an m'a ta fan dɔn hali bi donc o bana in fana ala k'o ɲɔni ka bɔ an da la. Bamakɔ misiri minnu garijigɛla ni dɛmɛna ka bɔ BDMSA yɔrɔ a minisiri ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye duwawu don kɛ ka ɲɛsin BDMSA ma tari bangi a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Mali kɔnɔ bɛn ani keleya kɔnɔna na. Au Conseil islamique du Mali, Manyema a Seyide Chérif Ousmane Madani Haidara ani a bara ɲɔgɔn ka bɔ Conseil islamique du Mali bureau kɔnɔna na u ye bisimilali kɛ maa dɔw la ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye maa minnu kun ye cɛbɔ ye ka bɛn ni wasade kalata baara tɛmɛnenw ye n'u ye a jira k'a fɔ jaabi minnu bɔra cour constitutionnel fɛ ka ni fili camanw bɔra ka bɛn ni atako filanan baaraw ye o de hukumu kɔnɔna na u nana ka bɔ Sikaso région na Mopti région ani Tɛnɛgun cercle la kana dantigɛliw kɛ au Conseil islamique du Mali maa ɲɛma ye ni ka laban ka dɛmɛ ɲini a fɛ Luti Sidibe ale ka sɔrɔlenw don. Ni élection kɛra deuxième tour banni ni cour constitutionnelle y'a ka résultat di a yɛrɛ y'a ye mankan caman wulila jamana kɔnɔ jamana secteur caman quartier caman commune caman Bamakɔ ani région Sikaso Kaye Mopti mankan wulila fan caman fɛ bon ni mankan wulila mɔgɔw résultat ma bɛn mɔgɔ dɔw ma bon a sariya ko sera anw t'o dɔn sariyatigiw de kumana olu de bɛ sariya ko ɲɛdɔn mais fɛn fɛn ni a kɛcogo ma ɲɛ ni n'u y'a siɲɛ fɔlɔ an ka nin ɲɔgɔnna ye législative la fo a bɛ ka na jamanadenw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ka pinaw jeni ka saraw tigɛ ka pɔnw tigɛ bon o conseil ɲɛmɔgɔ ne Sɛrifu Sɔnna Dana Dara ale ye se k'i miiri dun ko bɛ se ka dilan cogo di ko mana gɛlɛya cogo tigi segin ka a bila waati k'i ka kuma de la a mana gɛlɛya cogo cogo hali n'an de maa wɔɔrɔ don kuma tɛ an maliyɛn dama ni ɲɔgɔn cɛ ma bon maa ninnu yɛrɛ u ye an t'o la u ye lettre adressée au conseil la u y'a ɲini au conseil président fɛ Sɛrifu Sɔnna Dana Dara k'u fɛ k'a labɛn degun min b'u kan ni tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ u bɛ fɛ ka ɲɛfɔli k'a ye bon an ye o sigi kɛra au conseil yɛrɛ la an ye u lamɛn bon o lamɛnni kɔfɛ Sɛrifu Sɔnna Dana n'o ye au conseil président ye a y'a ɲini ka jamanatigi ye n'o ye président de la république ye ani président de la république sigira maa ninnu sera ma ni dalilu ni cikan minnu ye ani dusuma kasa min y'u sɔrɔ ko in kɔnɔna na ni bolofolo n'a bolo a tigi de kan na u ye ale k'u ka porte-parole ye k'a ci jamana ɲɛmɔgɔ ma a taara se jamanatigi ma a y'a ɲɛfɔ jamanatigi ye bon jamanatigi y'a ɲini k'a fɔ ko in kɔni kɛra gɛlɛya ni degun minnu b'a kɔnɔ a y'o fɔ bon u bɛ se ka lamɛn cogo minnu na hakilila in bɛ se ka dilan cogo min na walasa tasuma ka sa ka bɔ jamana kɔnɔ walasa an ka kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛw ma don nataw la o fɛɛrɛw ka boloda donc o sigi kɛra ni kulu minnu ye o tun ye Bamako ani Kati ani Bugunikaw donc Mopti ani Tɛnɛgunkaw Sikasokaw olu ka ciden kelen de kun nana o kɔfɛ Sikaso ye délégation min bila ka na bi Bamako a ka ca ni mɔgɔ 20 ye u ka délégation min nanen don bon olu fana nana n'u ka papiers n'u ka dalilu caman de ani u ka yeta ye min ye ko in na ka na se au conseil président ma k'a lajɛ toujours maa si tɛ fitinɛ fɛ jamana in kɔnɔ jamana in bi min bɛ jamana in ka bɔ b'an bɔ donc an yɛrɛw bolo ka na ka sababu ye tuguni ka fitinɛ wɛrɛ wuli jamana kɔnɔna na a ka kɛ politique mɔgɔw ye a ka kɛ jamana yɛrɛ marabaaw ye ni fili bɛ yɔrɔ min fili ka bɔ ko la parce que bɛɛ kan ka Mali sauver nin waati in na donc u nana n'u ka dalilu n'u ka papiers de bi ka na di Sɛrifu Sɔnna Dana ma Moptikaw nana bi Sikaso délégation fana nana ani Tɛnɛgunkaw i y'olu de ye n'o tɛ a y'a sɔrɔ tɔ ninnu an n'olu ye ɲɔgɔn ye kaban donc pour que ka se k'a bɛɛ kɛ fɛn kelen ye maa degunnenw ka se ka mɔgɔ kɔni sɔrɔ comme interlocuteur parce que n'a fɔra ko degun y'u sɔrɔ tɔɔrɔ nana jamana kɔnɔ jamanaden dɔw b'a ye k'a fɔ k'olu tɔɲɔna cogo dɔ la et puis u ma mɔgɔ sɔrɔ min b'u lamɛn fana u ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka a f'u ma a ye sabali o tɛ hɛrɛ jamana kɔnɔ bon o conseil président yɛrɛ kow taacogo ale proposé k'ale bila o de mina kɔnɔ ala y'ale k'u bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye a ye dɔw lamɛn semaine passée bi a ye ninnu fana lamɛn a y'u ka ci fana lase jamanatigi ma ne ye président ye président yɛrɛ a lamɛn a ye fɛɛrɛ dɔw boloda fɛɛrɛ min b'a to parce que a y'a ɲini a ka premier ministre fɛ premier ministre ni mɔgɔ ninnu ka sigi k'u lamɛn donc ne bolo o kɛra o conseil ka wulikajɔ in kɔfɛ ni min bɔra o fana na o jaabi na di jamanadenw ma bi su na sigi kun y'o de ka Moptikaw ani Sikasokaw ani Tɛnɛgunkaw k'olu fana lamɛn dalu minnu b'u bolo k'o bɛna ka fara ɲɔgɔn kan anw ye anw tɛ kiiritigɛlaw ye o conseil tɛna sariya di nin da ye cɛ nin da ye jalaki ye o t'anw ka baara ye mais fɛn min nana bɛn ani basigi ani fɔkɛ bɛɛ bɛ se ka na cogo min ɲɔgɔn fɛn bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ ko da cogo min ka se ka o baara kɔni kɛ o conseil président ka baara n'o Sɛrifu Sɔnna Dana Dara a bi o baara de la an bi o de sigi la bi su in na ala ka jamana basigi ala ka jamana kɔlɔsi.
Amerikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ Donald Trump a ka kɔrɔfɔ labanw senfɛ a sinsina dakun dɔw kan mun sɛbɛkɔrɔ jɔra maaw hakili fɛ bari sabula ka da ka a jira k'a fɔ tile 30 de bɛ n'o bɛ bɛn kalo kelen ma k'a b'o di OMS ma o tile 30 in kɔnɔna na u ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka fura ɲini COVID-19 banakisɛko la o tɛmɛnen kɔfɛ a jira k'a fɔ a yɛrɛ sinsinnen don bi na fura min kan n'a b'o ta o de hydroxychloroquine ye hali n'o y'a sɔrɔ bi a sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ a jɔyɔrɔ bɛ banakisɛ in kɛlɛli la Fatumata y'a kani an ka jɛ ka ɲɛmada ale ka sɔrɔlenw fɛ. États-Unis jamana kɔnɔ tumana mina coronavirus ka maa fagata hakɛ sera maa 90 ma. États-Unis jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ a ka dantigɛli dɔw kɔnɔna na ko gundo bɛ ali bolo la. Walasa ka se ka kisi ni tanga kɛ ka bɔ coronavirus banakisɛ ma, Donald Trump danganiyara la k'a fɔ ko hydroxychloroquine ni o ye Nivaquine ye ko o tali bi jɔyɔrɔba ta kosɛbɛ coronavirus bana kɛlɛli la. Wa a ka dantigɛli dɔw fana kɔnɔ min ni a b'a jira k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani tɔnba min ni o ɲɛsinen don kɛnɛyako ma, Organisation mondiale de la santé OMS o ka dɛmɛ tali musakako la ka ɲɛsin États-Unis jamana ma ko o baaraw ɲɔngirila kabini avril kalo camancɛ wagatiw ko wa k'a bɛ se ka kɛ fana ko o bɛ se ka to senna hakɛ tɛ waati min na. Donald Trump y'a sɛbɛntiya a ka papiye sɛbɛnta dɔw kɔnɔna na a ye min sɛbɛn ni o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin agence onusienne ɲɛmaa ma ni o lɛtiri kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔ Donald Trump y'a wajibiya k'a fɔ ko yɛlɛma kuraw ka don baaraw cogoyaw la tile 30 bonyanko kɔnɔ. Donald Trump tilala ni ka jalakili waleyaw ta ka diɲɛ seleke naani tɔnba kɛnɛyako sɛgɛrɛ Organisation mondiale de la santé OMS ka da kan a ye waleya min ta ka Chine jamana sɛgɛrɛ ni o bɛ nɔgɔya waleyaw ko fɔ Organisation mondiale de la santé ani Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ni ka tila k'a jira diɲɛ seleke naani tɔnba kɛnɛyako la ko u ma wuli u wuli kuma na. Usine mayɔrɔw Ameriki jamana kɔnɔ olu caman fɛnɛ ka baaraw bɛ ka sigi sen kan i n'a fɔ bolifɛn dilayɔrɔw n'a ɲɔgɔnnaw. États-Unis jamana kɔnɔ a ka ca ni maa 130 ye minnu ni olu bɛ k'u ka cakɛyɔrɔw siraw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya na usine baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na Detroit, siège de Fiat Chrysler, General Motors ani Ford. Donald Trump y'a jira k'a fɔ ko a b'a kanu ko nin cakɛyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka lasaniya kosɛbɛ ni furaw ye fura minnu ni olu bɛ mikɔrɔbuw kɛlɛ. Baarakɛbaliya fanga bonyara kosɛbɛ États-Unis jamana kɔnɔ nin waati in na k'a sabu kɛ n'i ye jamanaden ta 100 sara la maa 15 dɔrɔn de tun bɛ k'u bolo lamaga avril kalo bantɔ in na. Nin ye waleya min ni États-Unis jamana tun famana ka ni ɲɔgɔn ye wa jamanaden fanba de kɔrɔtɔlen don cogoya min na u ka caw ka se ka segin minɛnkɔrɔw kɔnɔ. A ka ja pikiri ni o ye vaccin ye o ka sɔrɔ coronavirus la walima a kana sɔrɔ. Yani an ka bi bamanankan kunnafoniw kuncɛ an bɛ an ka kɛnɛya bulon dayɛlɛ an bɛna kuma ye bana min kan bi o bɛ tali kɛ furudimi na n'o bɛ maa caman minɛ sunkalo kɔnɔna la bari sabula ka da ka sunkalo ale ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen alisilamɛw bolo ka se ka u yɛrɛ minɛ ka bɔ ji ani dumuni kɛli la kalo kelen kɔnɔna na k'a daminɛ tile bɔli la ka taa se tile binni ma. O waati in fɛnɛ kɔnɔna na maa caman de bɛ a bɛ degun se minnu ma i n'a fɔ furudimiw ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw nka diinɛ yɛrɛ ka yeta ye jumɛn la o ko la ni maa minnu degunnen don yala u ni sudi kɛli ka kan walima u kan ka bila de Tata Ture ale sera ka munumunu salo dɔw kɛ an ka jɛ ka ɲɛmada o jaabiw fɛ. Ka sanga ni nin kalo barikama ye a laɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la furudimi bɛ banabagatɔ minnu na u ka suntigɛ waatiw la u k'u janto fɛn jimafɛnw minni la wali kelen yiridenw ka d'a kan olu de ye fɛnw ye min bɛ farikolo sinsin ka tila ka kɛnɛya sabati suntigɛlen kɔfɛ. Bon normalement sunkalo bi labɛn de maa caman ti sunkalo labɛn sinon sunkalo kan ka labɛn ni i ye banabagatɔ ye ka kɔn sunkalo ɲɛ kalo kelen ka kɔn sunkalo ɲɛ i kan ka taa i ka dɔgɔtɔrɔ fɛ yen a mana kɛ bana sugu o sugu i bɛ taa i ka dɔgɔtɔrɔ fɛ yen k'a fɔ a sunkalo setɔ filɛ n b'a fɛ ka sun ni dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ y'i ka bana lajɛ a b'a fɔ a i bɛ se ka sun a kana sun n'a ko i ka sun min bɛ se ka kɛ pour que k'i dɛmɛ sun ka n'i tɔɔrɔ a bɛ se k'o ɲɛf'i ɲɛna parce que sun ye fɛn dɔ ye an tɛ dumuni kɛ an tɛ ji min donc i b'olu ta fajiri waati fo ka taa tile bin donc a bɛ taa ɲinɛnta yɛrɛ kan ka kɛ heure 14 ɲɔgɔn na an b'o de kɛ kɔngɔ ni minɔgɔ minnu na n'o o kɛra furu bɛ lankolonya ni furu lankolonya n'a y'a sɔrɔ joli b'a kɔnɔ sisan a bɛ se k'i sɛgɛn bon ni i n'i ka dɔgɔtɔrɔ kɔnna ka ɲɔgɔn ye ale bɛ se k'i bilasira pour k'i dɛmɛ ka sun mais ni m'olu kɛ n'i tora o kan ni joli b'i kɔnɔ ni i sunna tora sun na ka tun sun na ten donc
asidi ji min bɛ to ka tɔni furu kɔnɔna na o bɛ se u bɛ na tɔn'a kan o bɛ joli o bɛ n'a juguya n'a y'a juguya a bɛ se ka kɛ yɛrɛ i bɛ joli fɔnɔ bon dɔw ta la a bɛ joli min na dunya ka dunya fo ka taa kɔnɔ sɔgɔ an b'a fɔ o ma ko perforation o bɛ se ka k'i la yawa o de kama ni mɔgɔ minnu ni furudimi lakodɔnnen d'u la olu bɛ se ka wuli ka se u ka dɔgɔtɔrɔw ma yanni sunkalo tɛ bon sunkalo daminɛna ka ban bon a bɛ minnu na n'a kɛmɛ k'u degun bon u bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔ fɛ joona k'a f'u ɲɛna vraiment sunkalo daminɛ ne kɔni ma taa ka taa lajɛ mais ni sunna nin bɛ tɛ k'an sɛgɛn a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan fɛn min tɛ k'i la kɔrɔlen n'a bɛ la ka kɛ i b'a ɲɛɲini ka n'a kɛ bon ko n bɛ taa ka taa sunkalo kɛ sun kɛ diyagoya la kana na ni kɔlɔlɔ ye ma i b'i wuli ka se dɔgɔtɔrɔw ma n'u y'a lajɛ n'u ko ayiwa joli t'i kɔnɔ i bɛ se ka sun i b'i sun kɛ dɔw ta yɛrɛ bi kɛ joli t'u kɔnɔ dɛ mais parce que ni kɔnɔdimi ye mɔgɔw minɛ bɛɛ b'a fɔ ko furudimi parce que dɔw bɛ yen kolopati b'olu la n'u b'a fɔ ma ko koko dɔw b'a fɔ ma ko koko o b'olu la donc olu kɔnɔ b'u dimi a b'olu la a mɛnna ka ca san ba yirika ye donc olu bɛɛ b'u jɔ k'a fɔ ko furudimi b'u la yawa donc f'i k'olu ta k'olu fɛsɛfɛsɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na parce que kolopati in bɛ nuguba de kan a tɛ furu kan a bɛ nuguba kan n'olu nana olu b'a fɔ ko furudimi b'u la dɔw b'a fɔ minnu t'a fɛ ka sun yɛrɛ olu b'a fɔ ko non ko furudimi bɛ na n tɛ sun ten bon maa caman bɛ yen ne n'u ye ɲɔgɔn ye an ye u ka bana sɛgɛsɛgɛ n y'a f'u ye k'u ka sun u siranna n ko non sun parce que sun yɛrɛ ka fisa mɔgɔw ma dɔw y'a jɛ dɔw kun ka ca san ta ye o tɛ sun mais depuis u ye sun daminɛ u yɛrɛ nan'a ye sun ka fisa olu ma sun ka fisa olu ma ni sunbaliya ye yaya donc depuis o kɛra u b'u ka sun kɛ problème t'a la n y'a fɔ n ko non i b'i sun an b'i dɛmɛ n'an y'i dɛmɛ fura la n'i nana sun ye n'i yɛrɛ y'a kɛ parce que limaniya dɔ don f'i ka limaniya sɔrɔ sinon n'i y'a bila i kun la k'a fɔ i tɛ se ka sun k'a fɔ bon nin de don bon très généralement i tɛ sɔn sun ma quoi. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ furudimi siya min bɛ yen nɔ n'o bɛ jeli bɔ furu la ka fara furudimi min n'a bɛ furu kɔnɔna bilen wali kelen k'a bɔsi olu de ye furudimi nasuguya fila ye min ka ca kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. c'est à dire k'a daminɛ suntigɛ la ka taa sugurudun waati la i kan ka ji i kana tɛmɛ vɛri ɲɛ 10 ji la i kana jigin o duguma i kan ka fɛn dun minnu bɛ jimafɛnw bɛ min na kosɛbɛ fruits ninnu par exemple zɛrɛ ɲɛ b'a la zɛrɛ bɔlen don sa olu ka ɲi kosɛbɛ melon ninnu olu ka ɲi lemuru olu ka ɲi jimafɛnw i b'olu dun bon i bɛ dumuni supu ninnu i bɛ dumuni minnu na ni légumes ni fruits i b'olu dun ka caya jimafɛn de ka ɲi kosɛbɛ n'i y'o kɛ a ka ca ala fɛ a b'i bon mɔgɔ dɔw fana bɛ yen ni sun tigɛra olu b'u kɔnɔ fa tewu hali u tɛ se ka taa seliyɔrɔ la non o fana ma fɔ n'i bɛ sun tigɛ i b'a tigɛ tamaro den 3 o b'a bɔ ani ka kangalibaji kalama ninnu dɔ min olu ka ɲi quoi mais fɛn minnu ye café ni coca cola ninnu ni thé ninnu ye n'i bɛ se k'o to yen sunkalo kɔnɔna na o ka fisa parce que olu filɛ nin ye fɛn dɔ b'a la o ko caféine a bɛ mɔgɔ bila sugunɛ na quoi donc n'i bɛ to ka sugunɛ kɛ kojugu a bɛ ji bɔ i farikolo la a mɔgɔ sɛgɛn bon dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen coca cola ni café ni thé ka d'u ye kosɛbɛ bon sunkalo la n'u bɛ se k'o to yen dɔɔni ni sunkalo tɛmɛna u bɛ sɔrɔ ka ta. Furu jɔyɔrɔba bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka d'a kan adamaden i bɛ dumuni o dumuni dun a bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ furu kɔnɔ furu bɛ sɔrɔ k'a labaara a nafamayɔrɔ olu bɛ taa nugudennin fɛ a nafamayɔrɔ bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka taa nuguba kɔnɔ ni k'o kɛ banɔgɔtaga ye ka bɔ. donc n'an kɔni ye dumuni kɛ dɔrɔn dumuni de bɛna bila furu kɔnɔ o tuma furu ka baara o de ye ka sɔrɔ ka dumuni ka bila ka taa dɔɔnin mais fɛn dɔw de bɛ furu yɛrɛ sanfɛla la olu ye jima olu bɛ tɔni o ye acide de o de bɛ tɔni dumuni kan k'a nɔɔni ka sɔrɔ k'a bila ka taa. o fana de bɛ dansigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmaaso maaw fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.